ma caaman de farala ɲɔgɔn ka alamisa sɔgɔmada la gendarmerie da la Nuna Kosi mara la ka taa Boucle Muhu région marayɔrɔw kɔnɔna na ka dugu a n'a lamini ka lakanaw laɲini kɛ wulikajɔkɛla dɔ ka fɔ la min tɔgɔ ko Madi Kunbari ka da a nisɔngoya wulikajɔ labɛnbagaw ka kumakanw kan lakanabaliya belebeleba de bɛ bolifɛn siraw kan Nuna kɛrɛfɛlaw la ka sabu kɛ dansagokɛlaw ka tagani ka seginw ye dɔ de faralen bɛ dongo do dugu datuguli kan marifatigi dɔw bɛ kan ka mɔgɔ dɔw sɛgɛsɛgɛ sira dɔw kan kabini dɔgɔkun damadɔ ani bi cɛla la an bɛ fɛ ka an ka yɔrɔ nunu lakana yaasa ka mɔgɔw ka tagani ka seginw nɔgɔya u bolo Yakuba Kote wulikajɔkɛla wɛrɛ ka laseli la nin nisɔngoya wulikajɔ nin ye kɔsegin de ye dugumɔgɔ 6 ka fagali la minnu welekura tarata don na Nuna ani Dibaso ni ɲɔgɔn cɛla la ne u su taara ye kɔfɛ a ka fɔ la gendarmerie ɲɛma nisɔngoya wulikajɔkɛla ninnu ka laɲini sɛbɛn dira min ma ye layidu di kɛ k'a fɔ ko cogoya bɛɛ lajɛlen mina sigi sen kan yaasa ka u ka laɲini sabati teliya la Burkina tilebiya fanfɛla la ka taa Mali dancɛ la bilala sangajuguba de kɔnɔna na don laban tɛmɛnin ninnu na karidon na mɔgɔ 13 de fagara marifatigiw fɛ kilo 10 ni Nuna ni ɲɔgɔn cɛla la mais kalo tile 13 la sivili 33 fagara Yulu dugu dankariliw senfɛ région de Boucle de Muhu marayɔrɔ kɔnɔna na